Sibiri Desember kalo kile muga ani wolonwula san 2025 DMS TV channel muso aw ni ce aw ni yantuma ayo bismillah DMS TV sanfɛ foli ani tanu b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka dɔn kibaru ni ye wagati seli foli kɔfɛ kunnafoniba minnu b'an bolo k'olu daw kulo kan olu dɔw bɛ tali kɛ Alamisa tɛmɛnen Desember kalo kile muga ani duuru san 2025 an ka Mali état major général des armées bɔra ka communiqué kɛ communiqué min yɛrɛ la a b'a da malidenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kulo la k'a fɔ k'an ka fintigilakaw yɛrɛ ka cidenya baara dɔw yɛrɛ kɔni senfɛ k'u sera ka opération belebele dɔw yɛrɛ kɔni kɛ an ka jamana nord sud yan fa yɛrɛ kɔni fɛ wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka Bamakɔ wale maa caman yɛrɛ kɔni bɔnɛw ni na san laban ɲɛnajɛw suruyani yɛrɛ kɔni an ka jamana polisi nationale yɛrɛ kɔni bɛ ka caman ba yɛrɛ kɔni fara u ka cɛsiri yɛrɛ kɔni kan i n'a fɔ ka dankari walejugu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na ka région yɛrɛ kɔnɔna na o ko hukumu yɛrɛ de la an y'a ye k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye k'a ye commissariat du 2e arrondissement maaw yɛrɛ kɔni ye opération belebele dɔ yɛrɛ kɔni kɛ tarata tɛmɛnen Desember kalo kile muga ani saba san 2025 opération minnu yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka tɛgɛ yɛrɛ kɔni da maa 9 yɛrɛ kɔni kan ni maa 9 ninnu yɛrɛ kɔni ka baara yɛrɛ de kɔni ka ɲɛnaminimafɛnw feere ale ni k'a ta an ka jamana kɔnɔna na an ka jamana pankuruso secteur yɛrɛ kɔni bɛ k'u labɛn jamana siniɲɛsigi yɛrɛ kɔni kama o ko hukumu yɛrɛ de la an y'a ye k'a fɔ alamisa tɛmɛnen Desember kalo kile muga ani duuru san 2025 ko yɛrɛ kɔni kun ye comité de gestion des activités aéronautiques nationales k'olu yɛrɛ kɔni y'u ka session 43 yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni kɛ ASECNA Mali siège yɛrɛ kɔni na ɲɔgɔn min yɛrɛ kɔni kɛra walasa u yɛrɛ kɔni ka se ka taga kuma u ka budget yɛrɛ kɔni kan ale ni ka baara dɔw yɛrɛ kɔni sigi sen kan minnu yɛrɛ kɔni bɛ kɛ ka kɛɲɛ san 2026 yɛrɛ kɔni kan Direction du service social des armées kafara Union africaine maaw yɛrɛ kɔni ma ni o ye farafina tɔnba yɛrɛ de kɔni olu yɛrɛ kɔni ye cérémonie belebele dɔ yɛrɛ kɔni kɛ araba tɛmɛnen Desember kalo kile muga ani naani san 2025 cérémonie min yɛrɛ kɔni kɛra walasa ka sɛbɛn d'u ma sɛbɛn min yɛrɛ kɔni b'a yira k'a fɔ k'u yɛrɛ kɔni tilala u ka formation baaraw yɛrɛ kɔni na o sɛbɛn yɛrɛ kɔni dira maa minnu yɛrɛ kɔni ma olu bɛ tali kɛ an ka jamana sifinaka maa 92 yɛrɛ kɔni kan ani an ka jamana fintigilakaw yɛrɛ kɔni minnu yɛrɛ kɔni tɔra kɛlɛ la olu musow fo ka taa se u denw yɛrɛ kɔni ma o sɛbɛndi yɛrɛ kɔni kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin kati ka militaire maaw yɛrɛ de kɔni ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi banaba sigiba maaw yɛrɛ kɔni bɛ gɛlɛyaba yɛrɛ de kɔnɔna na ka sababu yɛrɛ kɔni kɛ jiko ale ni kuranko yɛrɛ kɔni fo ka taa se Orange Mali réseau ko yɛrɛ fana kan u y'a yira k'a fɔ ko ka sababu yɛrɛ kɔni kɛ ji sɛgɛsɛgɛli baara dɔw yɛrɛ kɔni ye k'olu yɛrɛ kɔni tɛ ka ji yɛrɛ kɔni sɔrɔ wagati dɔw yɛrɛ kɔnɔna na wa fana k'a bɛ ka kɛ gɛlɛyaba yɛrɛ de olu bolo araba tɛmɛnen Desember kalo kile muga ani naani san 2025 ko Algérie député yɛrɛ projet de loi kura dɔ yɛrɛ kɔni ta projet de loi min yɛrɛ kɔni ma yamaruya France yɛrɛ kɔni fɛ k'a ka na yafa yɛrɛ kɔni deli Algérie jamana yɛrɛ kɔni fɛ wa fana ani ko ye mɔgɔ minnu yɛrɛ fana ka minɛnw yɛrɛ tiɲɛ ale ni ka mɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni bila gɛlɛya yɛrɛ kɔnɔna na k'u kana wari yɛrɛ fana di olu yɛrɛ kɔni ma wa tila ka Algérie yɛrɛ kɔni tariku yɛrɛ kɔni livre min yɛrɛ kɔni bɛ France bolo ko k'o yɛrɛ lase u ma ni kunnafoniyaba ninnu de b'an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala u ye an ka video kibaru kɔnɔna na alamisa tɛmɛnen Desember kalo kile muga ani duuru san 2025 an ka Mali état major général des armées ye communiqué belebele dɔ yɛrɛ kɔni kɛ min na a b'a da malidenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kulo la k'a fɔ k'an ka sanfɛ kɛlɛkɛcɛw ale ni an ka duguma kɛlɛkɛcɛw yɛrɛ kɔni opération belebele dɔw yɛrɛ kɔni kɛ u ka cidenya baara dɔw yɛrɛ kɔni senfɛ ni o yɛrɛ kɔni kun ye ka jamana yɛrɛ kɔni lakana ka sanga ni san laban yɛrɛ kɔni ɲɛnajɛko yɛrɛ ye k'an ka fintigilaka ninnu yɛrɛ kɔni y'u ka opération belebele yɛrɛ kɔni kɛ an ka jamana nord sud yan fa yɛrɛ kɔni fɛ wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka Bamakɔ wale maa caman yɛrɛ kɔni bɔnɛw ni na ko Tɔnbukutu région yɛrɛ kɔnɔna na k'u ka jateminɛw yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye u ka se ka bolimafɛn sen 4 dɔ yɛrɛ kɔni ye bolimafɛn sen 4 min yɛrɛ kɔnɔna na ni jatigɛ wale maaw yɛrɛ kɔni kumaw kɔnɔna na k'u ka mission ninnu yɛrɛ kɔni senfɛ k'u ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni sera ka o bolimafɛn sen 4 yɛrɛ kɔni ye k'a yira k'a fɔ ko Bamakɔ wale maaw yɛrɛ de b'a kɔnɔna na o kɔfɛ u ka sɔrɔ ka bolimafɛn yɛrɛ kɔni kɛ u ka sibulu yɛrɛ kɔni ni ka frappe jugu yɛrɛ kɔni kɛ k'a ɲɛsin o bolimafɛn yɛrɛ kɔni ma ko frappe yɛrɛ kɔni kɛlen ka kɛ bolimafɛn yɛrɛ kɔni na o kɛra sababu ye ni ka bolimafɛn yɛrɛ kɔnɔmɔgɔw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni faga ale ni ka bolimafɛn yɛrɛ kɔni tiɲɛ min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka dankari Bamakɔ wale maa ninnu yɛrɛ kɔni ka menace la o zone yɛrɛ kɔnɔna na k'an ka jamana tajimafɛnw yɛrɛ kɔni bɛ don ni sira min yɛrɛ kɔni ye k'an ka fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni ye
o sira nunu yɛrɛ lakana kosɛbɛ cogo min yɛrɛ kɔnɔna tajimafɛnw yɛrɛ bɛ se ka don lakana kɔnɔna na ko Kajana Buguni yɛrɛ kɔni sira la k'an ka jamana fintigilakaw yɛrɛ kɔni kɔlɔsiliba yɛrɛ kɔni kɛ o yɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni cogo min yɛrɛ kɔnɔna tajimafɛnw yɛrɛ bɛ se ka don an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na nɔgɔya yɛrɛ kɔnɔna na k'a sɔrɔ balawu foyi yɛrɛ fana ma citerne nunu yɛrɛ fana sɔrɔ o b'a yira k'a fɔ ko an ka jamana fintigilakaw yɛrɛ ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni kɔlɔsiliba yɛrɛ kɔni kɛ o yɔrɔ nunu yɛrɛ kɔnɔna cogo min yɛrɛ kɔnɔna u bɛ se ka dankari ka bɔ menaces bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ ma k'u ka o cidenya baara nunu yɛrɛ kɔni senfɛ k'u taara bɔ Bamacogole maaw yɛrɛ ka dagasigiyɔrɔ dɔw yɛrɛ kɔnɔna yɔrɔ min yɛrɛ kɔnɔna n'u kun bɛ taa u fara ɲɔgɔn kan ale ni k'u lafiya o yɔrɔ nunu yɛrɛ kɔnɔna ko yɛrɛ kɔni senfɛ u ye opération belebele yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin o dagasigiyɔrɔ nunu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna minnu yɛrɛ kɔni kɛra localité caman yɛrɛ kɔnɔna n'o olu bɛ tali kɛ Kolonjɛba Est yanfan ani Mena Nord yanfan yɛrɛ la ni o ye Kolonjɛba cercle ye Wakoro Nord Est yanfan fo ka taa se Kolonjɛba Sud Ouest yanfan yɛrɛ kɔnɔna k'u ye opération yɛrɛ kɔni kɛ ka ɲɛsin nin yɔrɔ naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma o opération nunu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna u ye sebaya yɛrɛ de sɔrɔ état-major général des armées yɛrɛ ka kɔrɔfɔ la a y'a yira k'a fɔ k'u ka civil kɔni sɔrɔ sabula o m'u ka civil fosi yɛrɛ kɔni jɛ wale min yɛrɛ kɔni b'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ ye an ka jamana fintigilakaw yɛrɛ kɔni ye k'olu bɛ ka sebayaba yɛrɛ sɔrɔ wa fana ko fangaba yɛrɛ de b'u ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛ ninnu yɛrɛ kɔnɔna ko ni opération caman min yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ Kolonjɛba localité yɛrɛ kɔnɔna ko b'a ye an ka fintigilakaw yɛrɛ ka cɛsiri yɛrɛ de yira wa k'a b'a yira k'a fɔ k'an ka jamana fintigilakaw bɛ k'u seko n'u dɔnko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ cogo min yɛrɛ kɔnɔna lakana bɛ se ka sabati an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na ale ni k'an ka jamana sirabaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ lakana walasa jamana kɔnɔdenw n'u bolo fo ka taa se an ka jamana tajimafɛnw yɛrɛ kɔni ma olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka don nɔgɔya yɛrɛ la an ka jamana kɔnɔna na an ka fintigilakaw y'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɔni bɛ caman yɛrɛ fara u ka cɛsiri yɛrɛ kɔni kan ni k'u ka cidenya baaraw yɛrɛ fana kɛ ka ɲɛ walasa lakanaba yɛrɛ bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔ ka continuer ni k'u ka opération belebelew yɛrɛ fana kɛ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna sabula k'olu ka laɲini belebele yɛrɛ kɔni ye min ye k'o de ye ko jamana kɔnɔdenw n'u bolofɛnw ka lakana ale ni ka lakana ani basigi yɛrɛ fana don Mali jamana kɔnɔna na ka sanga ni san laban ɲɛnajɛ k'u ye kɔni min yɛrɛ kɔni ye ka ye polisi national maaw yɛrɛ olu yɛrɛ kɔni bɛ ka pression belebele yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin warijugukɛlaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma tarata tɛmɛnen décembre kalo tile 23 san 2025 ko ka ye 2e arrondissement commissariat de police maaw yɛrɛ kɔni opération belebele dɔw yɛrɛ kɔni kɛ ka ye région yɛrɛ kɔnɔna na k'u ka opération ninnu yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni k'u tɛgɛ yɛrɛ kɔni da maa 9 yɛrɛ kɔni kan maa 9 minnu yɛrɛ kɔni ka baara yɛrɛ kɔni ɲɛnaminimafɛn feereli n'a mini yɛrɛ kɔni ka ye région kɔnɔna na k'u ka nin opération ninnu yɛrɛ kɔni kɛ ka ye quartier dɔ yɛrɛ kɔnɔna ni o quartier yɛrɛ kɔni quartier populaire yɛrɛ de n'a bɛ wele ko Ndin Karakara opération yɛrɛ kɔni kɛra commissaire Mamutu Kone ale n'a ka cɛdenw yɛrɛ de fɛ k'u ka opération minnu yɛrɛ kɔni kɛra ka sanga ni san laban yɛrɛ kɔni ɲɛnajɛ k'o ye ko opération yɛrɛ kɔni kɛra yɔrɔ fila yɛrɛ de la a opération fɔlɔ yɛrɛ kɔni kɛra u ka patrouille maa dɔw yɛrɛ de kɔni ye maa 3 yɛrɛ kɔni minɛ n'u kɛn bɛ ka sigasigana yɛrɛ de kɔni kɛ o maa 3 ninnu yɛrɛ la ko wagati min yɛrɛ kɔni na polisi ninnu yɛrɛ kɔni kun bɛ ka maa 3 ninnu yɛrɛ kɔni f'u ye k'u y'a sɔrɔ muru ni ɲɛnaminimafɛnw yɛrɛ de kɔni dɔgɔlen bɛ o maa 3 ninnu yɛrɛ bolo o minɛli fɔlɔ yɛrɛ kɔni kɔfɛ k'u ma u ka sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni jɔ o yɔrɔ yɛrɛ kɔni na k'u continuera yɛrɛ kɔni k'u ka sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni kɛ k'u ka baara kɛcogo ɲuman yɛrɛ kɔni terrain yɛrɛ kɔni kan k'o kɛra sababu ye ni k'u ka opération filanan yɛrɛ kɔni kɛ opération filanan yɛrɛ kɔni kɛra ni maa 6 yɛrɛ de kɔni minɛni ye k'o maa 6 ninnu yɛrɛ fana minɛna ni gulɔ buteli yɛrɛ de fo ka taa se ɲɛnaminimafɛn dosi caman ba yɛrɛ de kɔni ka minnu labɛnna feereli yɛrɛ de kɔni kama ni opération belebele ninnu yɛrɛ kɔni ma yira ko min yɛrɛ kɔni ka ye 2e arrondissement commissariat maaw yɛrɛ kɔni k'olu yɛrɛ kɔni tɛ ka maa si yɛrɛ de toléré ni san laban ɲɛnajɛ ko yɛrɛ kɔni la ka ye commissariat maa ninnu y'a yira k'a fɔ k'olu ka baara yɛrɛ de kɔni k'u ka quartierw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni lakana cogo min yɛrɛ kɔni u bɛ se k'u ka noël ale n'u ka san laban ɲɛnajɛw yɛrɛ kɔni kɛ hɛrɛ kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ ko maa 9 minnu yɛrɛ kɔni minɛna k'u taara ni olu yɛrɛ kɔni ye u ka commissariat yɛrɛ kɔni na walasa ka taga ɲininkali tɛkun olu yɛrɛ la ale ni k'u ka sɛgɛsɛgɛliw yɛrɛ kɛ o yɛrɛ kɔni kɔfɛ u bɛ sɔrɔ k'u ka kiiritigɛ baaraw yɛrɛ kɛ k'a ye polisi maaw yɛrɛ kɔni welewelemada yɛrɛ kɔni kɛ ni k'a ɲɛsin u ka dugu kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'a fɔ k'u k'u janto yɛrɛ la wa fana ko n'u yɛrɛ kɔni sɛgɛsɛgɛra maa fɛn fɛn yɛrɛ kɔni na k'a fɔ ko
ɲɛnamini ma fɛn walima fɛn jugu dɔw yɛrɛ kɔni maralen o tigi yɛrɛ kɔni bolo k'u ka se fintigilakaw yɛrɛ fɛ teliya yɛrɛ kɔni na cogo min yɛrɛ kɔni na u bɛ se ka tɛgɛ yɛrɛ kɔni da o tigilamɔgɔ yɛrɛ kɔni kan sabula k'u ka dɛmɛ yɛrɛ fana bɛ se ka kɛ sababu ye lakana yɛrɛ ka sabati u ka duguw kɔnɔna na. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Mali jamana pankuruso secteur yɛrɛ kɔni bɛ ka u labɛn siniɲɛsigi kama o ko hukumu yɛrɛ de la n y'a ye k'a fɔ ko alamisa tɛmɛnen décembre kalo tile 25 san 2025 min yɛrɛ kɔni ye comité de gestion des activités aéronautiques nationales ma yɛrɛ kɔni u ka session 43 yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni kɛ ASECNA Mali siège yɛrɛ kɔni na u ka o ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni ɲɛmaayaba yɛrɛ kɔni kun bɛ madame Damele Madina Sisoko yɛrɛ kɔni bolo ni o ye Mali jamana ministre des transports yɛrɛ de ye u y'a yira k'a fɔ k'u ka ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni ko nafaba yɛrɛ kɔni b'a la sabula a bɛna kɛ sababu ye u ka se k'u ka budgetw labɛn ani ka baara fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bɛ kɛ pankuruso yɛrɛ kɔnɔna na fo ka taa se pankuru yɛrɛ kɔni ma ni ka olu baaraw bɛɛ lajɛlen organiser cogo min yɛrɛ kɔni na an ka jamana pankuru yɛrɛ bɛ se ka to lakana yɛrɛ kɔnɔna na k'u ka nin ɲɔgɔn yɛrɛ layini belebele yɛrɛ kɔni kun ye layini fila yɛrɛ de ni layini fɔlɔ yɛrɛ bɛ tali kɛ san 2025 budget yɛrɛ kan k'a lajɛ ni ka ASECNA Mali maaw ka san 2025 baarakɛtaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ vérifier n'a sɔrɔ ni baara ninnu yɛrɛ kɔni y'u ka layini yɛrɛ de sabati a filanan yɛrɛ ye min ye ka fɛɛrɛ belebele dɔw yɛrɛ kɔni bila sen ka san 2026 pankuru ko yɛrɛ kan walasa u bɛ se ka lakanaba yɛrɛ kɔni sabati u ka pankurusow yɛrɛ la ani ka u ka pankuru baaraw yɛrɛ fana organiser ka ɲɛ madame Damele Madina Sisoko ale ka discours yɛrɛ kɔnɔna na ale ye foli belebele yɛrɛ kɔni kɛ ni k'a ɲɛsin ASECNA maaw yɛrɛ kɔni ma u ka baara ɲuman yɛrɛ kɔni na sabula a y'a yira k'a fɔ k'u ka baara ninnu yɛrɛ kɔni ye jaabi ɲuman yɛrɛ kɔni di k'ali n'a sɔrɔ u ka budget yɛrɛ kɔni danna sira yɛrɛ kɔni na k'u ka laɲini fanba bɛɛ lajɛlen yɛrɛ sabatira ko yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye ni ka lakana yɛrɛ kɔni don an ka jamana kɔnɔna na ale ni ka an ka jamana pankuruw ka baaraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana sabati a y'a yira k'a fɔ k'u ka san 2026 baaraw bɛ sinsin kosɛbɛ siraba dilanniw yɛrɛ de kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana ye région pankuru siraw yɛrɛ kan ministre des transports y'a sinsin a kan k'a fɔ k'a ka kan yɛrɛ kɔni k'an ka an ka jamana pankurusow yɛrɛ kɔni lakurakuraya kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a ye aéroport yɛrɛ ni o bɛ wele de ko dag walasa ka caman yɛrɛ kɔni fara an ka jamana pankuru ko ni a lakana ko yɛrɛ kan ministre des transports y'i sinsin a kan tuguni k'a fɔ k'a ka kan yɛrɛ kɔni k'an ka jamana sirabaw yɛrɛ fana dilan ka ɲɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka région sirabaw yɛrɛ fana a y'a ɲini ASECNA maaw yɛrɛ kɔni fɛ k'u yɛrɛ kɔni ka fara ɲɔgɔn kan ni ka baaraw yɛrɛ kɔni kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min yɛrɛ kɔni na u bɛ se ka financement yɛrɛ sɔrɔ k'u ka nin cérémonie d'ouverture yɛrɛ fana kɛra Mamadou Tall ni o ye Sénégal ASECNA chef de délégation yɛrɛ de ko Mamadou Tall ale yɛrɛ kɔni yeli ni ɲɔgɔn ye kɛnɛ yɛrɛ kɔni kan u b'a yira k'a fɔ min yɛrɛ kɔni ye agence membre ninnu yɛrɛ kɔni k'olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ ka fara ɲɔgɔn kan ni k'u ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa k'u ka jamana pankurusow yɛrɛ labaara ka ɲɛ ko yɛrɛ kɔni kɔfɛ k'u ye ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni tɔ continuer cogo min yɛrɛ kɔni na u bɛ se ka san 2026 budget kuraw yɛrɛ sigi sen kan k'u ka o budget ninnu yɛrɛ kɔni u bɛ fɛ a ka kɛ budget nafamaba yɛrɛ min yɛrɛ fana bɛ se ka na ni projet nafamabaw yɛrɛ ye u ka budget baara ninnu yɛrɛ fana bɛ tali kɛ technologie kuraw yɛrɛ kɔni na minnu yɛrɛ fana bɛ na sigi sen kan cogo min yɛrɛ la u bɛ se k'u ka secteur baaraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana lakurakuraya u ka budget yɛrɛ fana bɛ kɛ sababu ye u ka se k'u ka jamana siraw yɛrɛ fana dilan kɛrɛnkɛrɛnnenya la sira kɔrɔlen minnu yɛrɛ kɔni bɛ ni a caman yɛrɛ kɔni cɛnnen don k'u ka o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sababu yɛrɛ de walasa u ka se ka diɲɛ jamanaw ka pankuruso sariyaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bato ka ɲɛ direction du service social des armées ka fara union africaine yɛrɛ kɔni kan ni o ye farafina tɔnba yɛrɛ k'olu yɛrɛ kɔni ye cérémonie belebele dɔ yɛrɛ kɔni organiser araba tɛmɛnen décembre kalo tile 24 san 2025 cérémonie min yɛrɛ kɔni kɛra walasa ka sɛbɛn yɛrɛ kɔni di maa dɔw yɛrɛ kɔni ma minnu yɛrɛ kɔni tilala u ka formation baaraw yɛrɛ la o sɛbɛndi yɛrɛ kɔni kɛra Bamakɔ ani Kati ka militaire yɛrɛ de la minnu yɛrɛ kɔni dili yɛrɛ kɔni kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a ɲɛsin sifinaka maa 92 fo ka taa se an ka jamana fintigilaka minnu yɛrɛ kɔni tora kɛlɛw yɛrɛ senfɛ olu musow ale n'u ka denbayaw yɛrɛ ma o cérémonie belebele yɛrɛ kɔni ɲɛmaaya yɛrɛ kɔni kun bɛ colonel major Brahima Samake yɛrɛ de bolo k'u ka nin cérémonie yɛrɛ financement yɛrɛ kɔni bɔra farafina tɔnba yɛrɛ ka fond de soutien pour la paix wari yɛrɛ de la min yɛrɛ kɔni dabɔra walasa ka dɛmɛdi yɛrɛ kɔni kɛ k'a ɲɛsin fintigilakaw olu ka denbayaw yɛrɛ kɔni ma cogo min yɛrɛ kɔni na u bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ ni o wari ninnu yɛrɛ ye ko maa minnu yɛrɛ garisigɛra o formation ninnu yɛrɛ kɔni na k'u ye formation caman yɛrɛ de kɔni kɛ
formation minnu yɛrɛ bɛ tali kɛ domaine nafamanbaw yɛrɛ kɔni kan i n'a fɔ informatique wagati yɛlɛma cogo fo ka taa se peinture ale ni menuiserie yɛrɛ fana ma k'u ye ni formation ninnu yɛrɛ kɔni k'u kun walasa u ka se k'u yɛrɛ kɔni dɛmɛ u ka se ka baara dɔw yɛrɛ kɔni kɛ u yɛrɛ ye n'o yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye u ka se ka wari dɔw yɛrɛ sɔrɔ u yɛrɛ fana ye u ka se k'u sen don jamana fɛn caman na ale ni sɔrɔ k'u yɛrɛ fana la colonel major Brahima Samakɛ ale yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko partenariat min yɛrɛ kɔni bɛ Mali ale ni fanafinna tɔnba yɛrɛ kɔni cɛ ko nafaba yɛrɛ de bɛ partenariat yɛrɛ la sabula ko Union africaine maaw yɛrɛ kɔni ka dɛmɛ yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ sababu ye ni ka maa caman yɛrɛ kɔni bɔ gɛlɛyaw yɛrɛ kɔnɔna na wa k'u bɛ ka formation min yɛrɛ fana kɛ mɔgɔw yɛrɛ kɔni kun o bɛ ka kɛ sababu ye ka se ka fɛn caman yɛrɛ faamuya u yɛrɛ ka se ka baara dɔw yɛrɛ kɛ u yɛrɛ ka sɔrɔ u ma siri mɔgɔ yɛrɛ la maa minnu yɛrɛ fana ye formation kɛ ni maa ninnu yɛrɛ kɔni kun a ye foli belebele yɛrɛ fana kɛ ni k'a ɲɛsin olu yɛrɛ fana ma u ka formation di ko ɲuman hali u ka baara kɛcogo ɲuman yɛrɛ fana la wa a ye courage yɛrɛ fana don maa minnu yɛrɛ kɔni garisigɛra formation ninnu yɛrɛ kɔni na a y'a yir'u la k'a fɔ k'u yɛrɛ kɔni selen ni formation ninnu yɛrɛ kɔni na ko bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ kɔni ka se ka baara k'u yɛrɛ kɔni ka wari sɔrɔ u yɛrɛ k'u ka denbayaw yɛrɛ fana dɛmɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi banabaa communautaire sigiba maaw yɛrɛ kɔni bɛ gɛlɛyaba yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ka sababu yɛrɛ kɔni kɛ kuranko ale ni jiko yɛrɛ kɔni u y'a yira k'a fɔ ko ji sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ sababu ye ni ka jiko gɛlɛya yɛrɛ kɔni don olu ka dugu yɛrɛ kɔnɔna na sabula olu tɛ ka se ka ji yɛrɛ kɔni sɔrɔ ko jiko gɛlɛya yɛrɛ kɔni bɛ olu yɛrɛ kɔni da la k'a bɛ kalo kelen yɛrɛ kɔni bɔ ka fara kuranko gɛlɛya yɛrɛ fana kan kuranko gɛlɛya ni jiko gɛlɛya yɛrɛ kɔni kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ bɛ réseau ko gɛlɛya yɛrɛ fana na sabula k'a bɛ dɔgɔkun caman yɛrɛ kɔni bɔ ko min yɛrɛ kɔni Orange Mali maaw ka réseau yɛrɛ kɔni ko tigɛlɛ yɛrɛ kɔni bɛ olu ka dugu kɔnɔna na Banama dugu sigiba maaw y'a yira k'a fɔ ko nin gɛlɛyaba yɛrɛ de kɔni bɛ olu yɛrɛ kɔni da la wa fana k'a bɛ ka kɛ sababu ye ni ka olu ka baara caman yɛrɛ kɔni tiɲɛ sabula ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko courant yɛrɛ filɛ nin ko nafaba yɛrɛ de b'a la k'olu ka dugu baara caman yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ ni courant yɛrɛ de ye ko nka ko kurantigɛba yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ sababu ye ni ka o baara caman yɛrɛ jɔ ko maa caman fana bɛ ka bana u ka dugu yɛrɛ kɔnɔna na ka sababu yɛrɛ fana kɛ jiko dɛsɛ yɛrɛ kɔni sabula ko n'u yɛrɛ kɔni ma se ka ji sanuma yɛrɛ kɔni sɔrɔ k'u bɛ taa ji wɛrɛw yɛrɛ de min k'a sɔrɔ olu yɛrɛ kɔni ma sanuya o bɛ ka kɛ sababu ye ni ka na ni banamisɛnnin fana caman ye u ka dugu yɛrɛ kɔnɔna na nin yɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna an bɛ wele yɛrɛ kɔni bila Mali autorité maaw yɛrɛ kɔni ma u ka dɛmɛ yɛrɛ kɔni don k'a ɲɛsin Banaba sigiba maaw yɛrɛ kɔni ma teliya yɛrɛ kɔni na cogo min yɛrɛ kɔnɔ u bɛ se ka bɔ ni gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna na araba tɛmɛnen décembre kalo tile 24 san 2025 Algérie députéw yɛrɛ kɔni ye projet de loi kura dɔ yɛrɛ kɔni ta min na u b'a ɲini Faransi yɛrɛ kɔni fɛ k'a ka na yafa yɛrɛ kɔni deli Algérie yɛrɛ kɔni fɛ wa fana ko min yɛrɛ kɔni Algérie tariku sɛbɛn min yɛrɛ kɔni bɛ Faransi jamana yɛrɛ kɔni bolo k'u ka segin ka na u ka o sɛbɛn ninnu yɛrɛ d'u ma wa fana k'u yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka maa minnu yɛrɛ kɔni ka minɛnw cɛ Algérie jamana yɛrɛ kɔnɔna na ale ni ka gɛlɛya yɛrɛ kɔni bila maa minnu yɛrɛ kɔni yɔrɔ k'u ka olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sara ko Algérie député ninnu ka nin ɲɔgɔn ye sali yɛrɛ kɔnɔna na ko député minnu yɛrɛ kunbɛn ni Algérie drapeau écharpe yɛrɛ kɔni kunbɛn olu yɛrɛ kan yɛrɛ kɔnɔna ko olu yɛrɛ kɔni ye tɛgɛrɛba yɛrɛ kɔni fɔ ni projet de loi kura yɛrɛ kɔnɔna min bɛ Faransi ka walejugu yɛrɛ kɔni yira a ka passé colonial wagati yɛrɛ la Algérie jamana yɛrɛ kɔnɔna na ale ni a ye bɔnɛba min yɛrɛ fana don u ka jamana kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye Faransi ministère yɛrɛ kɔni olu yɛrɛ kɔni bɔra ni ka Algérie ka o projet de loi yɛrɛ kɔni jalaki araba tɛmɛnen décembre kalo tile 24 san 2025 Faransi ministère y'a yira k'a fɔ ko Algérie ka ni projet de loi kura yɛrɛ kɔni ye balawu yɛrɛ de sabula k'a bɛna kɛ sababu ye ni ka gɛlɛyaba yɛrɛ de kɔni don Faransi ni Algérie ka kumaɲɔgɔnyaw yɛrɛ la Faransi ka kumasala y'a yira k'a fɔ ko Faransi yɛrɛ kɔni kun tɛ fɛ k'i sen yɛrɛ kɔni don Algérie jamana ka ko yɛrɛ kɔni na ko nka ko Faransi yɛrɛ kɔni nimisara a ka décision ninnu yɛrɛ la wa y'a yira k'a fɔ ko Faransi jamana ɲɛmaa ni o ye Emmanuel Macron yɛrɛ kɔni k'ale yɛrɛ kɔni bɛ ka baara kɛ ni tariku kodɔnnaba dɔw yɛrɛ minnu yɛrɛ kɔni bɛ bɔ Faransi ale ni Algérie bɛ jamana kɔnɔna na walasa u ka se ka faamuyaliba yɛrɛ kɔni sɔrɔ colonisation tariku yɛrɛ la Faransi ministère y'a yira tuguni k'a fɔ ko Faransi yɛrɛ kɔni bɛ continuer ni ka kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni kɛ ani Algérie yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakanako ale ni tungako yɛrɛ fana la ko ni projet de loi kura yɛrɛ kɔni bɛ fɛ ka sɛbɛn yɔrɔ dɔw yɛrɛ de kɔni corriger u kɛmɛ ka yɔrɔ minnu yɛrɛ yira k'a fɔ ko fili yɛrɛ de bɛ o yɔrɔ ninnu yɛrɛ la i n'a fɔ tariku yɔrɔ dɔw yɛrɛ la o y'a yira k'a fɔ k'u ka tariku yɔrɔ dɔw yɛrɛ kɔni na ko fili dɔw yɛrɛ kɔni o yɔrɔ ninnu yɛrɛ la k'u bɛ fɛ ka olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de corriger wa fana u b'a ɲini Faransi yɛrɛ kɔni fɛ ka
k'a fɔ k'a ye wale jugu minnu yɛrɛ kɛ pase colonial wagati yɛrɛ kɔnɔna k'a ka segin ka na o wale ninnu bɛɛ lajɛlen dilan u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na i n'a fɔ Algérie ka jamana tarikuba minnu yɛrɛ bɛ Faransi bolo ani Algérie nafolomafɛn minnu yɛrɛ fana bɛ Faransi k'a ka segin ka na n'u bɛɛ wa a ka jamana kɔnɔ o fana ko Algérie autorité maaw yɛrɛ kɔni b'a ɲini Faransi yɛrɛ kɔni fɛ k'a fɔ ko Faransi fintigilakaw yɛrɛ kɔni y'u ka nucléaire yɛrɛ essayement kɛ u ka jamana yɔrɔ minnu yɛrɛ la k'u kana o yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen labɛn ka ɲɛ walasa a kana se ka kɛ danger yɛrɛ kɔni u ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ ma misaliya la san 1960 ani 60 ani san 1966 wagati yɛrɛ la ko Faransi ye nucléaire 17 yɛrɛ kɔni essayement yɛrɛ kɔni kɛ Algérie dugukolo yɛrɛ kɔni kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la a Sahara yanfan yɛrɛ la k'olu yɛrɛ kɔni bɛ fɛ Faransi ka na o yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ dilan ka ɲɛ cogo min yɛrɛ kɔni a kana kɛ farati yɛrɛ kɔni u ka jamana kɔnɔdenw ma Algérie ka loi yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ tuguni ko Algérie ka jamana kɔnɔdenw minnu yɛrɛ ye Faransi dɛmɛ colonisation wagati yɛrɛ la k'olu bɛ wele de ko harkis o fana k'olu yɛrɛ kɔni bɛ ladilikan yɛrɛ de fɔ u ka jamana kɔnɔdenw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu yɛrɛ kɔni mana laɲini k'a fɔ ko olu bɛ colonisation wagati yɛrɛ kɔni de fɛ walima k'a fɔ k'i bɛna ɲɛfɔli yɛrɛ kɔni kɛ colonisation ko yɛrɛ kɔni na ko ɲangili jugu yɛrɛ kɔni bɛ taa k'o tigi yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ Algérie ka sariya ye fana kɔni b'a ɲini Faransi yɛrɛ kɔni fɛ k'a fɔ ko Faransi jamana kɔnɔdenw minnu yɛrɛ kɔni sara colonisation wagati yɛrɛ kɔni na k'u ka segin ka o jamana kɔnɔdenw ninnu yɛrɛ kɔni d'u ma walasa u bɛ se ka na u su dɔw yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na an b'a ladɔnniya tuguni k'a fɔ ko Algérie jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni kun y'a laɲini kabini kuma jan yɛrɛ kɔni k'a fɔ ko Faransi ka colonisation wagati yɛrɛ kɔni kɛra ni wale jugu yɛrɛ de jamana caman yɛrɛ kɔnɔna na ko kiritigɛ ko yɛrɛ kan ka kɛ o ko yɛrɛ kɔnɔna nka kabini o wagati yɛrɛ fo ka n'a bila sisan yɛrɛ kɔnɔna décision kelen yɛrɛ kɔni ma ta ko in yɛrɛ la ni ne bɛ dansigi an ka video kibaru kan an kanubaga na lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma